alhamdulillah an kumanoka an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali sɔrɔla la limaniya jɔsen filanan o de ye ka limaniya ni Ala ka mɛlɛkɛw ye ni mɔgɔ min ye Ala ka mɛlɛkɛw dɔn k'u jɔyɔrɔ dɔn k'u ka baaraw dɔn k'u mankutuw dɔn o bɛ kɛ sababu ye k'i ka limaniya kɔrɔta a bɛ kɛ sababu ye k'i ka limaniya jidi mɛlɛkɛw ka baara dɔw bɛ yen an'u mankutu dɔw bɛ yen n'i y'o mɛn i tulo kɔnɔ madala a su n'i bɛ se ka sunɔgɔ i tɛ se ka sunɔgɔ mun de b'o kɛ i bɛ siran wa i ka limaniya fana bɛ jidi an bɛ Ala deli Ala k'an ka limaniya jidi an bɛ Ala deli Ala k'an ka limaniya kɔrɔta Ala k'an sabati limaniya kan fo ka taa se saya ma yan'an ka don walana in yɛrɛ kɔnɔ a ka kan almalaika arabukan de don a kɔrɔ ye mun ye n'an y'a kɔrɔ dɔn arabukan na sariya la mɛlɛkɛw ye mun de u danna ka bɔ mun de la u ka baara ye mun ye u mankutu ye mun ye yan'i ka don walanda in kɔnɔ f'an k'o de dɔn fɔlɔ almalaika jamu malak malaika o ye foroba tɔgɔ ye mais a kelen ye malak almalaku o de ye mɛlɛkɛ ye almalaika o ye mɛlɛkɛ camanba de kuma in yɛrɛ taara ka bɔ yɔrɔ mun na o de ye al-aluka wa hiya risala cidenya al-malak a taara ka bɔ mɔ mun na o de ye al-aluka aluka fana kɔrɔ ye de cidenya o kɔrɔ ye ko mɛlɛkɛw ye cidenw de wa Ala ye mɛlɛkɛw wele kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ cidenw don idan arabukan kɔrɔ mun bɛ yen de Allah subhanahu wa ta'ala a y'u wele o tɔgɔ in na kuranɛ kɔnɔ sariya kɔnɔ mɛlɛkɛw olu ye mun de ne ɲininkara karamɔgɔkɛ ko mɛlɛkɛw mun de don i bɛ mun de fɔ awɔ n'an ko cidenw o ye arabukan nasira ye mais sariya kɔnɔ laɲini wɛrɛ bɛ yen mun tɛ o ye kunnafonidilaw o bɛɛ ye ciden kelen ye karamɔgɔkɛ n'an ko k'a définition di n'i bɛ définition di o de ye i k'a bɛɛ lajɛlen di fɛn kana bɔ a la fɛn kana to yen u b'a fɔ ko jami' wa mani' définition ma nɔgɔ dɛ k'a fɔ nin ye nin ye f'i ka fɛn de di fɛn minnu bɛ don a kɔnɔ ka fɛn gɛn fɛn mun tɛ don a kɔnɔ n'i ko dɔnni ye mun ye fɛn o fɛn tɔgɔ dɔnni fo bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ fɛn mun tɛ don a kɔnɔ k'o fana gɛn ka bɔ yen o fana y'a damana kalan ye an t'o walanda kɔnɔ faamuyara tayib mɛlɛkɛw olu ye mun de Ala ka dantanfɛnw don adamaden ta ye a ɲɛ na adamaden bɛ se k'a ye dɛ u bɛ se k'a ye u bɛ se k'a ye i n'a fɔ tɛ se k'u ye cogo min na e danna ye wa dɔw tun ye kuma dɔw fɔ yan jɔn kumana yan minnu ka surun Ala la yala mɛlɛkɛw ka surun ka tɛmɛ cidenw kan wa mɛlɛkɛw ni cidenw jɔn de ka fisa se ka t'a la cidenw ka fisa ni mɛlɛkɛw ye cidenw ka fisa ni mɛlɛkɛw ye dɔnnibagaw yɛrɛ ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ yen nɔ adamaden silamɛ ɲuman o ni mɛlɛkɛ jɔn ka fisa o de ye sinon cidenw kɔni ka fisa ni mɛlɛkɛw ye siga t'o la mɛlɛkɛw ye cidenw ka baarakɛdenw de Ala ka baarakɛdenw don ka na cidenw ma u bɛ baara la Ala ni cidenw ni ɲɔgɔn cɛ o fana ye masala wɛrɛ an bɛ n'o ma dɔ ye kumana yan nimaka don
بسم الله. أها. أي أيوكا باردي بارات دو definition كون إبو مانغتو دفلو وكافي أمنا بارا وفنيفه على كدان فونو دانا كمون نورو لا أها يدوكه أها كرامو داملي إبه دوري na fɔra mɛlɛkɛw olu ye ala ka danfɛnw ye ala y'u dan ka bɔ nɔɔrɔ la danfɛnw don minnu bonyanen don u tɛ ala sɔsɔ a y'u yamaruya fɛn mun na a k'u ka fɛn o fɛn kɛ u bɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ an t'u mankutu k'a fɔ musow don an t'a fɔ cɛw fana don ne ɲininkara mɛlɛkɛw e bɛ se k'a fɔ cɛ don wa o dalu t'i bolo e bɛ se k'a fɔ muso don wa o dalu t'i bolo idan an t'u mankutu k'a fɔ cɛw don wa an t'u mankutu k'a fɔ musow fana don u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u tɛ décourager baara la u tɛ sɛgɛn wa u tɛ furu fana kɛ mɔgɔ t'u jate hakɛ dɔ fana kɛra ala ye jɔn bɛ se ka segin nin kan jɔn bɛ se ka segin a kan n bɛ segin a kan siɲɛ filanan na si i sigi k'a jateminɛ n'an y'a fɔ i bɛ segin a kan an ko mɛlɛkɛw a b'a fɛ an b'a jate ɲɔgɔn fɛ ala ka danfɛnw don u danna ka bɔ nɔɔrɔ la jɔn minnu don u bonyanen don ala y'u yamaruya ni fɛn mun ye u b'o kɛ a y'u bali fɛn mun na u b'o to yen u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u tɛ sɛgɛn u tɛ décourager u tɛ muso furu cɛw tɛ musow tɛ mɔgɔ t'u jate dɔ fana kɛra ala ye se ka segin a kan an ka segin a kan wa an bɛ segin a kan mɛlɛkɛw ye ala ka danfɛnw ye u danna ka bɔ nɔɔrɔ de la jɔn bonyannenw don ala y'u yamaruya ni fɛn mun ye u b'o kɛ a y'u bali fɛn mun na u b'o to yen an t'u mankutu k'a fɔ cɛw don an t'a fɔ musow don u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u tɛ sɛgɛn u tɛ décourager u tɛ furu kɛ wa mɔgɔ t'u jate dɔ fana kɛra ala ye jɔn pɛrɛnnen don e min bɛ ne la fɛ i pɛrɛnnen don wa an ka cɛkɔrɔbaw ko k'a bɛ se ka dɔ di bisimila danna ka bɔ nɔɔrɔ la awɔ fɛn bonyannenw don u b'o kɛ u b'o to yen u tɛ ji min awɔ ayi u tɛ furu kɛ n'aw k'u tɛ muso furu dɔrɔn an y'o kɛ i ye dɔ kɛ ala ka barika dɔ i la ala k'i sara hɛrɛ la masha Allah tabarakallah dɔ kɛra jɔn bɛ se k'a tɔ dafa jɔn bɛ se k'a tɔ dafa an ka cɛkɔrɔba masha Allah a ye 9 di a tɔ ye 3 ye u tɛ sɛgɛn u tɛ décourager mɔgɔ t'u jate dɔ fana kɛra ala ye o dɔrɔn de kun tora si i bɛ se ka segin a kan dɔnni hali ni bi walanda danna nin ma a bɛ wasa kɛ jɔn kun b'a dɔn k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ taa an si kun t'a dɔn n'an m'a kalan an si kun t'a dɔn nin gafe in wallahi n'i y'a kalan n'i tilala kalan na i ka limaniya bɛ kɛ 200% de i yɛrɛ b'a dɔn a dɔn waati la n'i sara i jigi ka ɲi almalaikatul muqarrabun nin kumana mɛlɛkɛw dɔrɔn de kan u danna ka bɛ fɛn mun na u tɔgɔw u mankutu u ka baaraw wallahi n'i y'a kalan dɔgɔkun kɔni kɔnɔ sunɔgɔ t'i ye dɛ k'a sabu kɛ i yɛrɛ bɛ siran
limaniya be jidi et puis fana ibi jigida ala kan nema fana ka sabu ken nimbe de buka barala do ka bara be geriya bo kono do tay nogoya bo kono abi kal limaniya jidi enafo abi la saran chogo mena mais malakul mauti tay no woro kala dongo don ites no abi kono ka be dala dongo do no isa meleke wallahi abi kono ka be dala idan meleke wiye ama fa shin labana ala ka dan fondo ala de udana ka bon norodla uboyanendo ala wi anta fo cewdo anta fo musodo ala ubla bara mun oboke ayuba le fe mun obotoy ute dumuninge ute jimi ute furuke ute décourager mogotu jade do fona kara allah subhanahu wa ta'ala nun ne be wele ko melekaw me udana ka bon noro muna o noro yen jume obe wa wal mati don bagaw ko udana ka bon noro muna ala ya la nyini ka melekaw dawati muna ay noro inda ka melekaw danga bo akono melekaw dana ka ba est-ce que kura bedla melekaw dana ka ba ha idan ala yin noro inda ka melekaw danga ba kono ina fo ay tasmadda ka jinew langa ba kono ka bogoda ka anfa adama da ka bo kono kaunto danga bo anfa adama la wannan hadisa kono an Aisha radiyallahu anha akwala kira ko sallallahu alaihi wasallam melekaw dana ka bo noro la jinew dana ka bo tasmala adama de dana ka bo fena aw yerebe femundo o de bogoy anfa adama dara ka bo bogodla allah subhanahu wa ta'ala bogo mun kumbe ajema na fimana blemana aya be far nyonga ka adama de ndanga bola do kera fimay do kera jemay do kera blemay do kera femere idan bo kalte munangla na ka bola o bela jelen kalte do be du golo sam famera tayib nine toko melekew mais meleke no to were bula munte meleke ni ala yu wele no to no ye qur'ana kon o wele chogo imbeta fo to durla ala yu wele ka fo ar-rusul ko chidewndo allah subhanahu wa ta'ala ko allah yastafi min al-malaikati rusulan wa min an-nas ala ko abe sugandili ke melekew ni adamadenw na kulu ke cidenw ye yoro were allah subhanahu wa ta'ala ko alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard ja'il al-malaikati rusulan tanube alaye alamu ye melekew ke cidenw ye wala melekew utodo ye ar-rusul ka fo cidewndo utodo ye as-safara safara ko kore nyeni kelaw walma safara uluye an yere ba fo cogo muna ka fo ambassadeur do alani akadanta fewnche arabu kana ambassadeur to koy as-safir ambassadeur to koy as-sifara idan utaraka wa kalimatu as-safara alako bi aidi safaratin kiramin barara وفنا يتغدو وتغدو قرآن كنو الجنود كلكدون الله سبحانه وتعالى ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها عليه كلك تشدو جيجي أو ممنونيه نوي ملكوي وكرا بدري كلدو ملكوي كلك كفرا سلاموك الله سبحانه وتعالى كيروره وما يعلم جنود ربك إلا مغشيت على كم ملكه وجته دوفنا كرا عليه جنود ربك ابن عباس كو أي ملائكة ربك على كم ملكه مغشيت وجته دو فنا كرا الله سبحانه وتعالى إذن على ولي كافكو الجنود كو كلك دونو أتونا لنا الملأ الأعلى jama kulu munun be sanfɛ
الله سبحانه وتعالى كو لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب جمع كل من مسافة أتغدرنا الأشهاد سيرو ويوم يقوم الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألكو أنغدو ميريدومنا ملكو بافو نون دي قالون سير على الأشهاد أي الملائكة إذن يتغدوري على ملكو ولنو وتغدوري كفر ملكو فنكا وتغدوري السفر الرسل تشيدون السفر نينكلو والمامون بألاني أكا نبي نيومان أكا تشيدون السبنا الجنود كلكدون أناننا الملأ الأعلى جمع كل من مسافة أدونا الأشهاد نود سيروي جم سكا تغدورو وره على يوفو قرانا كنو كملكه ومانغتونوي أما سكا تلي أبولوما يأكلتو الله سبب فلو بديما فلالبان بدي داملما أنا كرامو دوكم بني فندو بنابا فكافو أم بيجا فاميا na ka ca mo kelen se ka mine ba fa ke ka flamine ni nga flamine ni nga kelemine na kera e ka flani nga flani nga kele ala na le tara ba di nyoma fana kalanta sira were wesro sura ho fe murtani ala ka barka do anula adama de ni nyuma mun ta mo bolo kana ke fisiri waliya ma ka to ka ala kale wala o fleni naw ye baraka nayi ne mu nya fo ne ba baraji soro wa karamo mu nya kala la fana ba baraji soro we sadaka jariya fo kata se dugolo melekelema ida ame fladema ame fladi damelema ame kelendi sima si la benendo a folo folo ar-rusul chidem wadirema aflana as-safara ar-rusul as-safara ha akana sebe telefon na de telefon bla si telefon bla الرسل تشيدون السفرة نينكلا والما أمباساديرون ها أوفلا يومنا كانت ليلة داملي السبنا الجنود كلكدون وكان وكسبه أنانينا الملأ الأعلى جمع كل من به سانفه سيتا أمبا فشنكله إتا يكلنا ما فشنكله ودي الأشهاد سيرو aha ama damne damele la flafo kana al junud ulik okoreme kelke chew aha jama kulu mumbe sanfe aha ankara mo jama duma touré aha anya flamundema afolo folo nyeni kelaw ode as-safara ma amasadero obe kele folo ar-rusul ko reme aw ibi kini molo ko ta kanan ni ko ta de neni ko ta do ma fi ga bogena wende ko ta yama o ko yojme ciidewu ar-rusul o kera jole sisa nani si mundirema al-ashhadu koremi serew idan allante ya awir badi nyoma sa abana kama min to duni ala ni famele ko la qur'ana kono afamera tayyib amta masala wirila ango meleke dana ka bon norod la o noray ala yo gla kameleke danga bo kono noro ye ala ka danfe kameleke fana danga bo la fana ala ka danfe me fendo be ameno fe ya dola be kabako ya kosobe wacce fana do abe gafe fana kono menya na kan gafe nun to ya ni meleke ba munu fleni Allah subhanahu wa ta'ala ayutanu qur'ana kono katla ka meleke do taw to ma ka bo meleke don nun kono koni mo mo yulu juga ikara kafiri
man kana aduwan lillahi ni mogo mun kera iye ala juguya wa malaikatihi ani ala ka melekew wa kutubihi ani ala ka kitabu wa rusuli ani ala ka cidenw aha o kofa ko cogodi man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikala iye jibrila juguya iye mikaila juguya kono ko mikala ma ma fo mikail onana hadisa kono ba fo mako michel wal ma michael betaran todla ala ko ni mo mi yake fa inna allaha aduwwun lil kafirin ako otigla mo ye kafiriye ulu ala juguye otea okoro ko ni mo mi meleko juguya ye kafiriye me jamakulu do be ulubu yere dami ga taslamiya ma ulu ye fon meleko ma ali kafiru mo fo meleko ma o jamakulu jume o de sahaba ne nawiya munu mu yere wele ko shi'aw wallahi kuma ben numolo kata meleko ma niya me nuka gafe de mafiya ne kata sigese ka so ko ba fo ko no ko ni tachien o ko chogodi kuma nunga grine me ma fo de uko melekeu udana ala fe kuluka almami tan flan nunde ka barake ani kulu shiya nunde me jiya kono ko melekeu dankunyo yi o kuma folay ko kuma wore fana be ko chogodi ko melekeu ulu dana kabo husaini noro de la wala yadu billah ko ala husaini da ko melekeu dana kabo husaini noro de la wa fere be munga jugate men beka ko melekeu ala yuda ku ke fatima ka furu nafolo ye ko fatima ka furu nafolo wala yadu billah ma ayre be bado muso ka furu nafolo abe sarawati jume a fancama mo mba fo ka ba jurta o ka do mo fancama baraka ne munya kiri bo le ka muso ka furu nafolo bo wati jume yani ka muso furu ta mais fatima dende husaini meleke dana ka husaini norala e fatima furla fo ka den wolo meleke ka danga bo o denga norala ka ka baka furu nafolo e ko mun fato ya kuma isa kuma famia uko ima famia ko meleke udana kabo husaini norola ko meleke nu kulu kera fatima ka furna foloy ambe bado musoka furna folo akanga bo yani ka dona e folo mais ibse ka juruta sisa ulugo fatima ka furna folo do husaini jonde husaini baye joy fatima ko meleke dana ka bo husaini norola e fatima furla fokata den wolo meleke ka langa bo den norola tiga famia di hakliman ta famia ودلا شيخ الاسلام ابن تيميه ay fembe munga juga temoga allame fembe munga juga temo beka uko jibrilu aduwuna min al malaika uko jugu kele mumbula meleke wala ko jibrilay nimeshia gafe be kono hali gafe munu sebena kunu munela kuma inforade o kuma ala la goshili bala kera la goshili bala me fendo do fanga fo kasabu ke mo be kam marasa shia ko ina utado mundo islamia kote una ka islamia chiende kasabu ke fen mo mu nya fonde yahudiya do no de abdullah ibn saba wa be shia kitabu kono ka fo ko de hakilain la ni allah sunna ma amina naya wa muhadara la bene mamulo anga ngata kai alam saddo abene rebolo kadi ni aya nyuma sayngana wala namina mina ko kofe obe ko kaya insha Allah taala anye kuma mun tagafe mun kono kuma kele o kele na ma fo amba fo a reference du ka gafe kono ka gafe to fo ka numero fe be senga tam ba sura kono
kasabe munu be kule la ulu tede ulu shamisenu yi abeta uka gafe mungu na ba tayende ene ba fa kuma jamakulu doka iye mo kelen fula iye jamakulu to nyo uka hakilla taraka bo gafe munu kono ibe senga tulu de ba gafe ububolo uni qur'ana begaka ibe senga tayende uka kuma be tayro mo na ifana be ta tayi ka islam umma ko jibril ulu juge melekewla ko ala ko jibril ko al amin khana ar risala ko ala ko meleke mu yedana ya fe moye kay madana ya lase ko cide ya dira jibril makaka tadi ali ibn abi talib makani na nakatadi ala kirama sallallahu alaihi wasallam ay kana kuma tige jomena ne kaba ko ide ko cide ya jibril ma ni muka kitabu we kono ne ala sona ma mena kitabu tofo aba nyina ba sora kono ko cide ya dira jibril ma kaka tadi ala kirama kafil lakatadi ali kakatadi alima kafil lakatadi ala kirama me kuma en kofe wa ko la lawma ala jibril ko jalagite jibril kare jalagi be jonde ka ay ala ya ka barake o jalagi be jonde ka ne nin ci kakata fendo dema kakata di damilema anyana kana dema e kan amine ya ibe muneke ibe ala segi uko ko jalagi te cidenga de jalagi be jonde ka e mu yamene ye femine itate o kore mi kuma en kore mi ko ala krete cide ale tate o kore kay pudetake ye fenta femunti tay me kuma mu bolo lungo kube ala kira la fasana so dungew est ce que ne ala kira ko de karamo ke kuma famia mesagaka ebe ga fleto na dole ma famia uko ko jibril ay ulu juge melekewla ko ka sabuke ala e cide ya dama ka kana di ali ibn abi talib ma ka nyina na kana di ala kirama ko me ko jalagi te jibril ka ko jalagi be munya mine o kore kay femene ka ka tay munta tay ne ka ko de ni ala la ko shiede aha ala de ya sugandi ala kunto dole de ya sugandi ay ube ala no fe me u yere ka kuma u ye jalagili da ka damun ka mboko defo me ala je imam malik yo defo ako ko inte kira jalagili ko yere ka ala yere jalagi me ala yere jalagili ba kono o kuma be nawo ne ala sona o kuma be na ala yere jalagili ba kono kasabuke cide ya menadi alima o nyina na katadi ala kirama atora o bolo o kore ko ala te fendo wala iyad billah o kore ko sete ala ye o kore ala te ko dogolendo wallahi ko en fendo ba kono dabe maluya kafo me ansararo manabi fok faka fode wani kuma ne ga fode no dona mo muna hakilice ko kira na so dunga ga kodo galondo wallahi galondo kaslamiya cien odedo aw amado odla o wala nay sugandiro de kama ka sabu ke mawbe ulu daka juga teme je mo be la jelenka mawbe kai ulu daka jugu mahadama denye je kono mun daka jugu ala kira furmuso ani ala kira ka sahabo nen na ko tigla mawbo kai aw kira furmuso kan neni kenaka telela ko hali shina make kira ka sahaba ku neni ko hali shina mafo kube kuma ko muawiya ibandi wala yadu billah mun kuma ala kira ka wahayi sabe o fara bama ko ya afara teleso mun adina teleso fana do de mun me ga fo hali shina be na bama ko ya askile me ko dibar hali shina be na bama ko ya akom muawiya ibandi de ko munafiki do wala yadu billah ala ye mununga aljina kono do fo yana muawiya ba kono olla ni wala ndai amma ko be anga fendo wala wala me nin kenente me kayira wala doro islamu be limaniya ko alaka melekew alaka danfo ndo danaka bo norla ube alaka baradla
mais konno ku nana ulu ka baara de kɛ ku tilana ka bɔ Husaini nɔrɔ de la ko Fatima ka furu nafolo dɔ wa k'ulu fana jugu dɔ ko k'a sababu kɛ Jibrila taara cidenya di Ali ala kira ma k'a sɔrɔ Ali de t'a dɔn mais aw dun ko ala kira ka so dun o lafasali dɔn o de la ala ko man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna allaha aduwwun lil kafirin ala ko ni mɔgɔ min ye Jibrila kɔniya e ala jugu ye e kafiri ye naam ko seynawa ne an terikɛ dɔ tun bɛ ka seri fila tele la ayi tɔgɔ fɔ bila kana mɔgɔ tɔgɔ fɔ kana fɔ tɔgɔ fɔ kana ŋo bɔ a la anw bɛ diinɛ la se ahan awɔ a tun bɛ se ka teleso dɔ filɛ awɔ a ko ne ma bamanan na lɛ cɛ bɛ ka wajulu kɛ cɛ bɛ ka wajulu awɔ an bɛ wajulu kadiri kɔnɔ an ma bɔ wajulu de an ma bɔ i y'a kɛ to a bɛ seli wele fɔlɔ an ma bɔ wajulu kadiri kɔnɔ an bɛ wajulu de kɔnɔ seli wele fɔlɔ seli wele fɔlɔ Allahu akbar Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم ni walanda yi an y'a fɔ de b'a daminɛ waati a ka gɛlɛn mais a tɛ taa fɔli kɔ sisan k'a yira k'a fɔ a bɛ walanda in kɔnɔ a bɛ segin ka taa u ka gafew ma fɛn min ye mɛlɛkɛw ka kibaruya ka kuma o kan ni ala ye waati wɛrɛ jira n'an bɔra kayi ka na an na walanda dɔ labɛn u ka kuntilɛnnaw limaniya jɔsen 6 ma an bɛ ka kuma a kan u ye fɛn mun fɔ a ma u ka gafew kɔnɔ an n'o lakali ama mɛlɛkɛw danna ka bɔ fɛn mun na walima u dankun a nana u ka kitabu kɔnɔ usulu madhabi shia a tɔmu sabanan page 283 i bɛ segin i bɛ taa nin sɔrɔ a kɔnɔ usulu ashia tɔmu filanan page 383 a ko fa innahum khuliqu min nuril a'imma
ko melekew dana ka bɔ ulu ka almamibaw ka nɔɔrɔ de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma jɔn u ko khalaqa allahu min nuri wajhi ali ibn abi talib 70,000 malakin yastaghfiruna lahu wa limuhibbihi ila yawm alqiyamah ko ali ibn abi talib a ɲɛda nɔɔrɔ ko ala ye meleke ba 70 de dan ka bɔ kɔnɔ u bɛ ala yafa deli siyaw ye nin tɛ ne ka kuma ye ne fa ka kuma tɛ usul madhhab shia i bɛ segin ka taa i b'a sɔrɔ yen an bɛ segin kuma in kan khalaqa allahu min nuri wajhi ali ibn abi talib ko ali ibn abi talib a ɲɛda nɔɔrɔ ala ye dani ko la 70,000 malakin meleke ba 70 yastaghfiruna lahu u bɛ ala yafa deli ali ye wa limuhibbihi ani shi'aw fo ka taa se lahara dɔ dɔ ma ala ma nin kɛ ala kɛra ye mɛ olu yɛrɛ ye mɔgɔ minnu sugandi ko y'u ka ɲɛmɔgɔ ye ko ala bɛ nin kɛ olu ye u ma daw ma dɛ u ko inna allaha khalaqa almalaikata min nuri aliyin an ye kitabu mun tɔgɔ fɔ nin yɔrɔ kelen in na ko ala ye mɛlɛkɛw dan ka bɔ ali nɔɔrɔ de la mɛ yɔrɔ wɛrɛ u ko ala y'a dan ka bɔ hussein nɔɔrɔ la yɔrɔ dɔ fana ko fatima ka furu nafolo don nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ an bɛ na wada yɔrɔ ma kumana mina ye nin kuma fɔ alqadi iyad rahimahullah kitabu dɔ b'a bolo ashifa fi huquq almustafa sallallahu alayhi wa sallam ale ye malikiya ye a ko وفي النوادر عن مالك في من قال إن جبريل أخطأ بالوحي أكو أننا في النوادر والزيادات كو إمام مالك كو نمغو منكو كافو جبريل عليه السلام أفي الله چيديا منديرا مكاكتا دي ألكرما يادي علي بن أبي طالب ما استتب وإلا قتل أبينا تغلا موفا كتوبي كتا ألما ناما سون كتوبي كابي فقه ni maliki ka kuma yi ko ni mɔgɔ mun ko cideya mun dira ala kirama sallallahu alaihi wasallam k'a ta kun tɛ k'a kun kan ka di ali de ma ko tigilamɔgɔ kan ka tuubi n'o ma tuubi a ka faga ko kafiri don ni maliki ye kiri mun bolo kan an ka taa ɲɛfɛ halisa maliki ka kalanden dɔ bɛ ko sahnun a fana ye nin kuma kelen fɔ o kumakan kelen bɛ fi ashifa القاضي عياد أبي توم فلانا كنو أباجي كمي أني بي كنونتو أني الشيخي إبتاني كما يسروي ابن عثيمين رحمه الله كو جبريل معروف بأمين الوحي أكو جبريل عليه السلام أدونا كافو لا ديردو على وحي منداما وقد وصفه الله بذلك على يامنغتو كافو لا ديردو وفيه رد على الروافض الكفرة الذين يقولون بأن جبريل أمر أن يوحي إلى علي فأوحى إلى محمد صلى الله عليه وسلم أكون إنكما يمبلا سجليك مغوك منون كافر يرى منون كو كافر تشيديا ديرا جبريل ما كتادي علي ما نرى دي كرما نم مغو من ينكما فإدكون والما إيا ميري دسكون إدارا لكي برا سلام يكون nimbela jilen ko fe kono ko ala kera na sodungo ga kodo e ala kera yere burujara o borala e ko cideya mun ala kera makata te o koro e ko ala e cideya mun fo ka ba di mo mi yadi o koro e ko ala mo ke sete ala e wala ta do fana ala ko cogodi allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu ala de ba do abaka cideya di mo ala de ba do abe mo ke cide o kuma fo rawati jume وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك ما كافروكو هل نتشديا كنديرا كرسا أني كرسما ويدقوا فلا توفو موفلا بيكونا كنديرو مكولوكم بسون ألكما هم يقسمون رحمة ربك ألا إنما ممكن كم غدو كن نبي نمان نتشديا يا لولو بوكلاوا جنب أكلا وكفى ألكو ale de b'a dɔn a b'a ka cidenw kɛ mɔgɔ minnu ye mɛ olu ko ayi ala i filila e kun ko ale de mɛ a taara kɛ kira muhamadi sallallahu alaihi wasallam n'a kɛra ye sa ala tɛ se k'a bosi ala k'a di nin ma kɔrɔ ye ko ala dɛsɛlen don kuma ninnu fɛn caman b'a kɔfɛ dɛ wallahi a kuma dɔw bɛ n'i y'a kala k'i to so kɔnɔ e yɛrɛ bɛ siran
e yɛrɛ bɛ siran de yala hadamaden bɛ se ka to a hakili la ka nin kuma fasɔn fɔ cogo di an ka taa ɲɛfɛ halisa amma Fatima ta in an y'o lakalaw ye k'a fɔ k'u ko mɛlɛkɛw danna ka bɔ Hussein nɔrɔ de la k'o kɛ Fatima ka furunafɔlɔ ye idan ale ka furunafɔlɔ dira a furulen kɔfɛ san caman f'a ye den sɔrɔ den nana kɔrɔbaya o lahɔrɔma nɔrɔ dilanna ka bɔ la k'o nɔrɔ kɛ mɛlɛkɛw ye idan ko hakiliman tɛ nin kuma in ta nin y'u ka hakilina dɔw ye nin yɔrɔ in na mɛ kuma dɔ bɛ yan o kuma in fana ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan wallahi wallahi thumma wallahi an bɛ kumakan kelen fɔ la dɔrɔn an bɛ da o ma o fana bɛ u ka gafe dɔ kɔnɔ usulu madhabi shia tɔm filanan paji 466 ni mɔgɔ min b'a fɛ ka sɛbɛn i b'a sɛbɛn i bɛ segin i bɛ taa sɔrɔ yen kitabu in tɔgɔ ye usulu madhabi shia tɔm filanan paji 466 u ka ɲɛmɔgɔw ka kaburu kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma Husaini mais yana nga ni yɔrɔ in fɔ u ka kaburu ziyara la u ko Husaini kaburu ziyara ka ni hiji siɲɛ 20 ko baraji de ye kelen ye wa ko ka fisa ni hiji siɲɛ 20 ye ani umra siɲɛ 20 Husaini kaburu ziyara nin b'u ka gafe bɛɛ kɔnɔ wa hali minnu bɛ yan o hakilina de b'o la u bɛ taa Karbala u bɛ taa a dɔw tun b'a kɛnɛ kan an y'a video ye a kɛnɛ kan a yɛrɛ ye video kɛ k'a b'a kɛnɛ kan ye hiji kɔma m'u bolo umra kɔma m'u bolo mais ko ka taa Husaini kaburu ziyara siɲɛ kelen ko ka fisa ni hiji siɲɛ 20 ye a ka fisa ni umra siɲɛ 20 ye an b'o jaabi to aw yɛrɛ bolo mais an tun b'a fɛ ka yɔrɔnin mun fɔ o ko man kharaja min manzilihi ni mɔgɔ mun bɔra i ka so wa yuridu ziyarata al-Husayn Husaini kaburu i b'a fɛ ka to ziyara kataba Allahu lahu bi kulli khutwatin hasana paɲa kelen mɛ ko Ala b'i kɔrɔta a bɛ baraji sɛbɛn ye fo nana fɔ fa idha qada manasikahu ko n'o tigilamɔgɔ nana o kaburu ziyara ko o ka Ala bato n'a tilal'o la waati mun na ataahu malakun ko mɛlɛkɛ dɔ bɛ n'a ma faqala lahu a b'a fɔ a ma ana rasulu rabbika ne ye Ala ka ciden ye ka n'i ma yuqri'uka salama Ala b'i fɔ wa yaqulu laka a b'a f'i ɲɛna ista'nif faqad ghafara laka ma mada i ye fɛn o fɛn kɛ ka tɛmɛ Ala yafara bɛɛ lajɛlen ma i ka diɲɛ ɲɛnamaya daminɛ kura ye Allahu akbar ko n'i taara ziyara n'i bɛ bɔ yen Ala bɛ mɔgɔ dɔ ci ma u b'a fɔ k'ale Ala ka ciden ye ko sa i kun ye fɛn o fɛn kɛ ka tɛmɛ ko Ala y'o bɛɛ yafa k'i ka balo daminɛ kura ye mais an kun b'a fɛ ka yɔrɔnin mun fɔ k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala k'a yɛrɛ bɛ taa Husaini kaburu ziyara ko Ala yɛrɛ bɛ taa Husaini kaburu ziyara nin ye kabako ye dɛ an bɛ bi ta in bila yan ni Ala ye dɔgɔkun nata an tɛ kɛ yan ni Ala sɔnn'a ma wajulikɛlaw ka tɔnba n'o ye Ligue des prédicateurs ye an n'an karamɔgɔw Mohamed Traoré o n'a ɲɔgɔnnaw an kan ka taa Kayi an taara mun na Mopti ani Sikaso tile 5 baara b'an bolo ye wajuliw ni séminaire mɔgɔ kalanw ni Ala y'a ɲuman segin n'a man ka jɔnya jira n na darisu mun bɛna kɔ kɔfɛ an bɛna n'a ye ka gafew a taara minnu kɔnɔ k'a bɛɛ fɔ kelen kelen silamɛw k'a dɔn fɛn in ye mun ye an ka dɔn k'a fɔ silamɛya tɛ an bɛ Ala deli Ala k'o waati jira n na Ala k'an junubu yafa Ala k'an junubu yafa kuma minnu fɔra o kuma ninnu a dɔw bɛ yen nɔ o fɔli cɛ ka jugu an bɛ Ala deli Ala ka yafa ma mais a tɛ taa fɔli kɔ naam ayi Solomani-bugu mun bɛ yen nɔ misiri cɛɲumanba in miliyari donna mun na o ye Ahmadiyya de ye minnu ko ciden wɛrɛ bɛ Ala kira kɔfɛ n bɛ jamakulu kelen minnu ko ciden wɛrɛ bɛ Ala kira kɔfɛ
mais mo sella chien ke te sele chien fla ba do mundo we jamu de ke sele fana la sara ka fara nyonga dongo do fitirin sabo fara nyonga dongo do ni sella e dongo do te sele tuguni islami bela jelem la ay ni sella chien ke te sele tuguni ala ka akil nyumandama ala ka sabati dina nyumanka ala ka sabati dina nyumanka ko yen munye abado wati serade mais ko yen munye anga ala deli ala ka sabati kira sallallahu alaihi wasallam akumbe ala deli fendola abafo ala ambi deli ka tie jirana tie ka sabati aka ambe ala delodla ni watina wala ka galo fana jirana galonye kam mabo ala ambe ala delodla ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على كامبي دوكو نتاكونيو